ambassadeur. Vis-à-vis camarade. Antara orang kaso ya foto na kerasi antara di rumah sana foto na kerasi antara orang pada bulan sana sih pada jadi ada pilih tubasin nasiku kabulu apa sudi na bai pelakli bisa viruso ini sebuah sawulung dari lagi lagi novel abe polisi lagi nasi pi talante ali nasi ternan talang kau cen ina kira nasi pi oce santan berusaha kita santan berusaha lagi kita ali duri Jadi apa tu bas? Ali dah pun sebab mana? Yang masih ni amal mat. Sebab sungguh ia usah segi kau market. Ni dia kuteran orang kau tu bas ni. Ali di kuteran orang kau tu bas ni. 10 kilometer orang nak bunuh tu kaya lama kau tu bas tu suruh kau ni dia apa ya? Sanksi ni nak. Ali tu kini. Kalau suruh kucing sebab orang orang kilo terus dia buka dalam kono. Kilo di kono ni. Sanksi. Apa ngarak telan jasa muna abu, memang buat dulu buat nyari muna. Apa ngarak jasa muna abu, pani begini. Kira sesuna katalan jasa muna jenasi lasi kamera kibuko. Muna sina kami matu mukuna. Kamera, apa yang saya lakukan? Sisi arama. Sisi arama duku. Malimnya alis orang bukan berjalan itu main bala. Alis orang mampu. Kalau sudah dia tapi kalau main, boleh jenasi lasi kamera kita kau kapil beli. Jenasi visa. Kita kau ni mampu. Ada kasi memang apa? Jadi yang wadiri. Nama. Apa lagi? Nama. Jadi lagi. Nama. Tapi ada. Member dulu Kamu. Ada gambar
kuni fa ko te kili sa barkaran di kono kono na di mai kasu si yo mo do le jaso kamara Ojila ko le mo ko te kili kaka fe ko do le bonya na dina ti ko ko do ni fa ba si ko de mo na ti be mi na ko ki ko de amara bana amara bana ni ale amara bana so yesu le sulu da ko kuna ga si ko si na le ka se bitu ni kenaga kenetama ale ka do ni kenetama so bra yesu asababu de ba Yusu Sidibé décor ay tigara fay festival la ande kara sponsor officiel Yusu Sidibé décor c'est l'association de la Groupe Wabuku dina tigi cɛman na musoman mun bɛ kɛnɛ kan k'a bɛ bɛɛ fo Mama Tamba ko k'i fo ko k'i n'i ka gurupu bɛɛ lajɛlen fo Mama Tamba Meri Sisubu k'u ka n'a ka gurupu bɛɛ fo Mama Tamba ko k'i n'i ka jama fo Lasi Koti k'i bisimila k'i bɔra Abidjan k'i na n'i ka so Mama ko jina b'i fɛ ko n'i ko ko Mayi k'i ko ko Tamba i ye Yusu Sidibé deli ale sigilen porotara sigilen o kɛra Banagabu yɔrɔ la o kɛra Kaba Soli Kaki b'a la d'accord o su in na jina ko k'a y'o kɛ ye su in na a bɛ Yusu Sidibé jansa dutɛrɛn kelen k'an yɛrɛ jansa dutɛrɛn jansa dutɛrɛn kelen ka jama bɛɛ jansa la kaba Yusu Sidibé jansa dutɛrɛn kelen k'a yɛrɛ jansa dutɛrɛn kelen k'a sɔn sefa 1000 ils sont CFA Ouattara ani jama bɛɛ lajɛlen jansa ala k'a sɔn 50 euros ils sont 50 euros n'o ma bɔ n bɛ kɛnɛ kan yan n'o b'i bɔ k'a bɛ kɛnɛ kan Kaba Soli fana filɛ muso 3 ani cɛ 2 n'olu ka sababu d'u ma mais n tila k'u ta u tɔgɔ ma muso 2 ani cɛ 3 b'u ka sababu d'u ma sinon a b'u tɔgɔ ma kamara sini cɛ 10 muso 10 sini cɛ 10 muso 10 n'u ka sababu d'u ma ale b'u ka sababu d'u ma sini sɛbɛnnen d'u ma o sɛbɛnnen d'u ma sini sinikɛnɛ cɛ 20 muso 20 b'u ka sababu d'u ma sinikɛnɛ cɛ 20 muso 20 b'u ka sababu d'u ma san wɛrɛ n'a y'a sɔrɔ ɲinan ta jara san wɛrɛ o tɛ dogo olu yɛrɛ la ni ɲinan ta jara san wɛrɛ ta o tɛ dogo olu la ala barika don jigarifɛnw na ala ka barika don jigarifɛnw na Kamara cɛw tɛ kelen ye n baw na ni ba kelen na kelen tɛ Kamara Sɛbɛn fila filɛ Yusu Sidibé jansa don n'i ma fila bɛ kɔba kun o kɔrɔba kun ye o fila filɛ a ye 50 euros sɔrɔ kelen ye 50 000 a sabali 50 000 ko kɔni ko jeliw b'a fila araso mɔgɔw b'a fila jinɛtigi bolo